Foli ani tanuni k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma Bamako News TV sanfɛ a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan. Bi sibiridon in na avril kalo tile 25 san 2026 an ye kunnafoniyaw sɔrɔ k'a fɔ min ye Bamaci tigilamɔgɔw ye n'o ye jatigɛwale kɛbagaw ye terroriste k'u tun bɛ fɛ ka ɲagami don jamana kɔnɔna na bi sɔgɔmada in yɛrɛ la Bamakɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senu Kati fo ka taa se an ka marabolo kɔnɔnaw ma Gawo Sevare ani Kidali o yɔrɔ kofɔlen ninnu na nka jaabi kun fɔlɔw y'a jira k'a fɔ ko an ka finitigiw n'o ye sɔrɔdasiw ye k'u ye pogo don ni manjugu ninnu na ni k'u bɔnɛ u ni la ala ni an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ sababu la. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko jumadon avril kalo tile 24 san 2026 hajirala k'a fɔ ko Mali finitigiw ka sanfɛ pankuru min bɛ yen nɔ n'a tɔgɔ ye ko Suke 24 ni an ka finitigiw bɛ baara kɛ ni a ye n'u bɛ Bamaci olu kɛlɛ ni a ye ko a ye gosiliba dɔ kɛ Kidali mara la a kɛra wuladayanfan yɛrɛ fɛ jumadon avril kalo tile 24 san 2026 wa nin kɔni kɛra sababu ye min ye Bamaci minnu bɛ yen ni siga kun kɛra u la k'a fɔ k'u bɛ yala yala la Kidali mara kɔnɔna na ayiwa a kɛra sababu ye ka olu jɛnsɛn i n'a fɔ kunnafoniya ninnu b'a sɛbɛntiya cogoya min na. Min ye Burkina Faso o minisiri ye a ye wele bila a tɔɲɔgɔn minisiri ɲɛmaa min bɛ Mali kɔnɔna na yan n'o ye général de division Abdoulaye Maiga ye o de hukumu kɔnɔna na an ka premier minisiri bɔra Bamakɔ yan nɔ min ye juma avril kalo tile 24 san 2026 k'i kunda Bobo Dioulasso kan n'i ye jateminɛ kɛ min y'an ka premier minisiri ye a bɛna taga a sen don jɛrɛ la ni nin ye o tako 22nan ye u ko min ma ko semaine nationale de la culture Bobo Dioulasso 2026 awa nin bɛ kɛ Burkinakaw fɛ yen nɔ nin y'a tako 22nan de ye awa san o san dɔgɔkun kelen o bɛ ta walasa seko ni dɔnko ka ɲɛnamaya Bobo Dioulasso ale dugu kɔnɔna na wa ɲinan kɔni wele bilala Mali premier ministre ma n'o ye général de division Abdoulaye Maiga ye ale sen ka ye a kɛnɛ kan. Halisa an bɛ to Mali kɔnɔna na yan nɔ k'a jira aw la k'a fɔ min ye Mali jamana ye ale bɛna ayiwa sanni boloda sanni min bɛ tali kɛ balo n'o ye ayiwa malo min bɛ sɛnɛ anw fɛ yan nɔ k'a san sɛnɛkɛlaw bolo k'a sɔrɔ k'a sɔngɔ nɔgɔya k'a feere a dunbagaw ma o de la Mali jamana y'a jira k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka tɔni 26,000 a bɛ fɛ ka o san an ka sɛnɛkɛlaw bolo Mali kɔnɔ malo min bɛ sɛnɛ anw yɛrɛw fɛ yan nɔ ka se ka a di awa min ye a dunbagaw ma nɔgɔya la o de la Mali jamana filɛ nin ye k'i kun don nin kɔrɔla la k'a jira k'a fɔ min ye balo ye o bɛna san ka segin k'a feere jamanadenw ma nɔgɔya la u ko min ma ko subvention. Mali ni Gana filɛ nin ye k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn na min bɛ kɛ sababu ye ka jagofɛnw doni taa ni ka segin ka bɔ Gana ka don Mali la walima ka bɔ Mali la ka don Gana o nɔgɔya ni kunnafoniya in sɛbɛntiyara Bataki kɔnɔ Bataki min bɔra GCA ale yɔrɔ la k'a jira k'a fɔ Mali ni Gana o filɛ nin ye ka bɛnkan min tɛgɛnɔ bila sisan a na kɛ sababu ye sanni feereminɛnw ka o doni nɔgɔya Gana jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Ni an bɔra yen nɔ jamana kɔkan kibaruyaw la k'a jira aw la k'a fɔ min ye Turkish Airlines n'ale ye sanfɛ taama pankuru cakɛda ye awa ko a bɛna taama jɔ fɔlɔ jamana 22 kɔnɔna na diɲɛ bɛɛ lajɛlen kurukara o jamana 22 la Mali sen bɛ o la baarajɔ bɛna daminɛ juin kalo natɔ in tile 13 san 2026 ka sababu kɛ kɛlɛ min bɛ awa Moyen Orient ale jamanaw kɔnɔna la ni maa bɛ se k'a faamu k'a fɔ Iran jamana ale ni Israel cɛ kɛlɛ o min bɛ sen na sisan awa Turkish Airlines ko a bɛna a ka taamaw sonsoro ni jamana 22 kɔnɔna na Mali yɛrɛ sen bɛ a la. Ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw na aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.